Alors, an nana bi ka na commissaire kura minnu nomina n'u ye baara daminɛ marisi tɛmɛnen na ka na kalan kɛ an yɛrɛ kunna parce que an ye mɔgɔ kura nanenw ye baara in kɔnɔ ka don humilité bamanankan na ça veut dire que mɔgɔw k'a dɔn ko i ti fɛn bɛɛ dɔn quoi. An nana a ma jigi an nana o kɛnɛ de kan yan ka na kalan kɛ. Kalan ti ban diɲɛ kɔnɔ i mana kalan cogo o cogo i b'a dɔn ko i kan ka kalan ko wɛrɛ la i bɛ ko dɔ de dɔn mais i tɛ ko bɛɛ dɔn quoi. Donc an nana kalan kɛ ka commissaire kuraw kalan ani CNDH baarakɛlaw k'an bɛɛ kalan kun ye mun ye ni i taara kiiritigɛyɔrɔw la ani mɔgɔw bɛ minɛ yɔrɔ minnu na mɔgɔw ka liberté bɛ privé yɔrɔ minnu na donc n'i taara yen commissaire ka baara kan ka kɛ jumɛn ye baara in kɛ cogo di i bɛ adressé mɔgɔw la cogo di baara tacogo an nana o kalan de kɛ tile fila kalan don a sababu ye an ka partenaire IDLO ye an b'u fo u ka représentant filɛ an kɛrɛfɛ an b'u fo vraiment u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la wagati bɛɛ an ye mɔgɔ kuraw ye dɛ mais an b'a dɔn u ni CNDH tɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo bi kow tɛ quoi donc vraiment an b'u fo o la u ka wulikajɔ la donc n'i ye kasoko kumaw fɔ u bɛ torture ko kumaw de fɔ donc ale ye sous commission président Biafayenke ale ye presse mɔgɔ dɔnnenba ye donc an bɛɛ nana de k'an fanga fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na droit de l'homme ko ye mɔgɔ kelen ko tɛ bɛɛ de ye droit de l'homme défenseur ye a b'a to an bɛ to ka kuma dɔw fɔ an fɛ yan an ka to ka hakili jigin olu la droit de l'homme ko kuma tɛ tubabu kuma ye dɛ je crois que bɛɛ b'o kalama la bataille de Kirina a tun bɛ fɔ an ye 6e année fondamentale ni leçon na a bɛ fɔ la bataille de Kirina en 1236 Sunjata renversa Sumaworo Kante à la bataille de Kirina 1236 o kɔfɛ de dɛ charte de Kurukanfuga nana kɛlɛ bannen kɔfɛ de charte de Kurukanfuga nana o kɛra plus de 700 ans avant la déclaration universelle des droits de l'homme ça veut dire que droit de l'homme ko kuma ti fɔ maliyɛnw ye quoi a daminɛna yan de donc an bɛ nin kɔnɔ a ka kan an k'o dɔn parce que dɔw bɛ to k'a fɔ CNDH ye n'o fɔra dɔrɔn tubabuw ka mɔgɔw don an ka b'o kɔnɔ o tɛ ayi tubabuw ka mɔgɔ t'an ye dɛ c'est pourquoi an b'a fɔ kuma bɛɛ quoi an bɛ baara mun na rôle sentinelle de don quoi kuma dɔw la an bɛ kuma dɔ fɔ état yɛrɛ a ti diya u yɛrɛ ye o population fana kuma dɔw la an bɛ kuma dɔ fɔ olu fana t'a faamu u k'a dɔn ko in b'u cogo de la quoi kɔrɔfɔli bɛ se ka kɛ bɛɛ la wagati dɔ la quoi o y'an ka mission de ye bi quoi donc mɔgɔw k'o faamu an nana o kalan de kɛ yan maji in kɔnɔ ka essayer ka dɔ fara an ka dɔnniyaw kan pour que hali bi an bɛɛ ye défenseur ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana bɛ gɛlɛya fana kɔnɔ n'i ko droit de l'homme ko kuma jamana mun basigilen don ani jamana min bɛ kɛlɛ la olu droit de l'homme ko kumaw tɛ se ka kɛ kelen ye f'an ka o fana faamu quoi a ka kan population k'o faamu hali n'a sɔrɔ règle dɔw bɛ yen o ye bɛɛ jɛ ye quoi mais situation dɔw bɛ na kuma dɔw la o bɛ na ni gɛlɛya dɔw ye donc an ka hakililaw di ɲɔgɔn ma an ka faamu jamana kelen dɔrɔn de b'an bolo quoi an bɛɛ kan ka fanga fara ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ. Pénal financé par les Pays-Bas. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire concernant la rencontre d'aujourd'hui? Bon, nous sommes là aujourd'hui dans le cadre d'une session de formation pour renforcer les capacités du personnel de la CNDH dans le cadre de leur mission classique de suivi des juridictions et des lieux de privation de liberté. Et comme vous le savez, la CNDH, c'est une organisation où les gens sont élus par mandat. Donc, actuellement, il y a une équipe qui est relativement nouvelle. Donc, cette formation est organisée à leur intention pour renforcer l'appropriation des outils techniques dans le cadre de leur travail. Bon, vous savez, il ne faut pas confondre IDLO et les autres organisations. IDLO, c'est une organisation intergouvernementale. Et le Mali est membre de IDLO depuis novembre 2017. IDLO ne se substitue pas au pays, mais IDLO travaille avec les gouvernements. Et donc, dans ce cadre-là,
nous appuyons les services techniques de l'État. Et dans le cadre de la justice pénale, nous travaillons avec la CNDH qui est transversale sur la chaîne. Nous travaillons également avec les juridictions. Nous travaillons avec les OPJ et les officiers de police judiciaire au niveau de la police et de la gendarmerie. Et nous travaillons avec les agents pénitentiaires qui ont la charge de garder les gens en conflit avec la loi. Le résultat que nous attendons, c'est vraiment une meilleure appropriation du personnel formé sur les outils, parce que nous avons des outils plus opérationnels pour eux et qui vont vraiment beaucoup faciliter leur travail sur le terrain, avec les juridictions, avec l'administration pénitentiaire.